an ka tabiyaw la an b'a fɔ ni mɔgɔ ye fɛn k'i la i ka n'i ta sara mais o ye ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ladiriw ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o sariyaw yɛrɛ de y'a boloda k'a fɔ ni jamana ni jamana wɛrɛw bɛ baara la ni mɔgɔ min ye wale da k'a ɲɛsin ma sariya la e fana bɛ se k'o wale kelen da k'o lasegin a ma pour que o jamana in o fana k'i bonya a bɛ fɔ o de ma ko réciprocité a y'a mɛn kɔsa in na ko faransi wulila k'u y'u ka consulat datugu k'u tɛ visa di maliyɛn ma tugun ka taa u fɛ yen nɔ jamana bɛɛ de b'a décider mɔgɔ min bɛ na i fɛ mɔgɔ min tɛ na i fɛ mais aw bɛ anw de fɛ yan n'aw bɛ nin baara sugu boloda an man kan ka mɛn réseaux sociaux kan olu ye ambassade ni consulat sigilen bɛ yan de u kan ka sɛbɛnni de kɛ affaires étrangères la k'a fɔ an ye nin raison kama an bɛna nin baara boloda wa ma kɛ o bonya kɔnɔ bon n'aw ko fana k'aw y'a lajɔ an ka mɔgɔ tɛ taa aw fɛ yen bon an fana y'a yira k'a fɔ aw ka mɔgɔ minnu fana bɛ na an fɛ an fana tɛ dayɛlɛn pour que olu kana k'a fɔ dɔrɔn ko anw de mago b'olu la anw de dulonnen b'olu la bɛɛ de dulonnen bɛ ɲɔgɔn na dunan fɛn o fɛn bɛ Mali la u tɛ yan dɛ ko an ko ka d'u ye dɛ u bɛɛ bɛ k'u ta de ɲini o de fana nana hali ni Air France aw ye min mɛn Air France ni baara bɛ jɔ an y'an bolonɔ dɔ sɛbɛnw de la compagnie Air France ninnu ani anw cɛ n'o ye IATA sariyaw ye o jɛkulu ye min bɛ occuper aviation kow la o sira fɛ hali n'i bɛ fɛ k'i ka avion wulili jɔ i kan ka jamana prévient tile 3 sanni i k'a ko kɛ mais nin décision taara a ma fɔ jamana ɲɛmaaw ye kɛra wagati min mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ avion kɔnɔ ka bɔ jamana wɛrɛ k'u bɛ nala Mali la u taara dɔw la jigin fo Tunisie halisa olu mana i y'a dɔn bonya t'o kɔnɔ kɛlɛ min b'an ni Faransi cɛ anw ma jamanadenw sɔn don a la aw ma sariya bato ka wuli dɔrɔn tilegan fɛ ko aw tɛna an y'a yira k'a fɔ non exploitation min kun dira aw ma nin saison nin kɔnɔ o annulela n'aw nana don min k'aw b'a ko reprend n'a diyara an ɲɛ de a bɛ kɛ o u bɛ taa mɔgɔw bɛ aran na yɔrɔ min u bɛ taa kɛ fɛn na n'u y'a wuli don o don an fana b'a wuli Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali tɛna se ka bɔ a kɔnɔ a kelen Niger bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Niger tɛ se ka bɔ a kɔnɔ kelen Niger bɛ gɛlɛya min na Mali bɛ cɛsiri fɛn o fɛn kɛ k'u dɛmɛ Mali bɛ n'o kɛ pour que Niger ka se ka dɛmɛ ka bɔ nin kɔnɔ Niger bɛ gɛlɛya min na k'a fɔ k'aw bɛ sɔrɔdasiw de dilan ka taa bi u kan k'o y'a solution o tɛ se ka k'a solution ye CEDEAO man kan ka Niger agresser u man kan ka u ka sɔrɔdasiw bila ka taa bi Niger kan problème bɛ Niger a bɛ Nigériens de ni ɲɔgɔn cɛ u ka Nigériens yɛrɛ bila u ka jaabi sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ donc an y'a yira k'a fɔ o de y'anw ka hakilinata ye o temps nana bin Libi kan nin cogo de la an y'an sigi k'a lajɛ san 10 hali bi anw b'a dingɛ kɔnɔ u bɛna bin Niger kan sisan nɔ réfugiés de bɛna caya personnes déplacées de bɛna caya terrorisme bɛna taa fan bɛɛ donc an ko anw tɛ se ka aw dɛmɛ o sira fɛ donc Niger ni Mali ala barikala bi an ka gouvernement ani an ka sɔrɔdasiw an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que an y'a faamuya mɔgɔ minnu nana ka na an kɔ don ɲɔgɔn ma olu de bɛ ka malo seba tɛ Mali ye mais an jɔyɔrɔ ye min ye an bɛ jɔ fana na sigi ka fɔ dɔrɔn de bɛ se ka ɲɛnabɔ ani action diplomatique Mali y'a yira fana k'a fɔ ni CEDEAO taara bin Niger kan don min an fana bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ Burkina bɛ o fana jɔyɔrɔ kelen kan aw ni cɛw ka ɲininkali